wore shetane wore shetane wore man ni aya ambi mangana ko ka kanyo fa wore no do te nafulo echene be ko nafulo ko wore nafulo ni wore bo dan foro don nafulo nafulo sote a chamamba nafulo a chamamba bo jongi fofolo mba fo nsoma aba ikakene aba torote nafulo be wore be utekele ne wari ya mugu a papier la ma o jetela mu yere la 600 konanji fo wari mu mi seki mo nyaka fensa wadi wari oui ago we na folo bi na fo fen de se ka ke yele maka ke wari du kolo bula na fo bi fen la ibi se ka fen ka ke wari wadi na folo balo bula du kolo sur le suite voilà ya ba muza voilà ika mobile nyuma wo ika so nyuma wo ika bagan wo ika malve odi na folo a foroba togodo a kelen ibi se ka falen wari la a kelen wari bi se ka sanka mara ni degu be se bita fere ka wari so wari e mogo bi munna wati minna mun bi tegela mun bi mogonya wari ba c'est comme ko wari tigi ani bana nafolo tigi ani bana ibi bana don bamananga na bana wari nafolo tigi supreme bana a wari bi bolo a so bi bolo a bagam bi bolo a harambe bi bolo a kabele bi bolo ibi fɛn ɲini e kelen b'i bolo ni bagan b'i bolo ni so do so samba be ni foro b'i bolo ni hadamaden do hadamaden ni wari yɛrɛ mugu do an bɛ mun sani kelen o b'a fɔ wari mugu mɔgɔ b'a fɔ wari mugu ni o wari mugu yɛrɛ b'i bolo a so ɲuman ni mɔgɔ bɛ fɛn la diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ maa kelen mun bolo k'o ye bana ye bana a bɛ Mali la yan bon a ka ca banaw bɛ yan dɛ banaw bɛ yan waritigiw bɛ yan togotigiw bɛ yan fana o si tɛ kelen o tɛ wa voilà sɔrɔ man ɲi dɛ sɔrɔ mɔgɔ ko sɔrɔ man ɲi ko sɔrɔ bɛ ɲini juguya sɔrɔ bɛ ɲini juguya ɲinini ni sɔrɔ b'i bolo a b'i ka ɲinini juguya o tɛ wa parce que don a ɲini ko da bɛɛ fɛ walasa dɔ bɛ se ka fara a kan voilà bamananw fana ko sɔrɔ ma gɛlɛn dɛ to i bolo de ka gɛlɛn ouais don tu le donnes un waritigiw ye folo ne bi i bi do do voilà chama be a chama be a chama be voilà bamano côté mais nyebo chogolo ko ni do ka here do ka bone bamano côté ko do ka here do ka bone ko do ka kashiko do ka yele ko oui exemple palpable te balontan ya final la do be ka kashi do be ka yele c'est ko to la ko ni doka bulo mabi ko doka soju yiriti da ni doka bulo mabi doka so mabi do wore ka soda so yiriti soro chogori ni famo ka so bina yiri fantata yiri takata wi mo nyana yo dodi bogotawa dodi kamakuru korolenta dobi debe korota dobi tol korota kata ko so jona voilà au bamaro côté ko ni doka blon mabi blon ça c'est le vestibule ko doka so iriti da voilà ko drone no nyona nyebo chogola wotewa do wele ko ni koroka faso machi ko ngelenta ti jode ni koro aleka so faso machi ko ngelenta ti jo okoro o be kelen ni do ka mɔgɔ masa do ka mɔgɔ tiɲɛ so bamano mina fɛn dɔ fɔ ma bi yɛlɛ bɛlɛ i bɛ ka binnen dɔ fa ma ban a ka so ma ci ka ban asimi ma kɛ ɲɛma a ka so ma jɔ a filɛ nin an kana taa yɔrɔ jɛ mɔgɔw ko a fɔ mɔgɔ ye misaliya dɔrɔn do quoi i bɛ ka binnen dɔ i bɛ ka binnen ta asimi yɛlɛlɛ wa a filɛ nin bon ko dɔrɔn do ɲɔgɔn o tɛ tiɲɛ ya jɔnni tun b'a asimi dɔn mɔgɔ si betum bi be ka don mais abine yasmina lam jonti yasmi don bi asmi mo na don no bi ali france ba don ali france amuye ali france do ya klila parce que ba do nyema ba mo sa aya ba do parce que ba do ni e france ba fo do bi mali ko sa parce que ba do voilà o ya fa bu sa voilà ni ko ali france ba don avec ke wale fe france ba don masa bi mali la bi o ko do ko akon ma do go do be ambi o ba do chebi mali la sa voilà ya fa mu kuma famu voilà kana kuma yela ba ka ko wora nyina la mais bamala go mais to bamala kelen fo anga famawe bamala gando lalli gando ko ni ko ibiki jobe keleke ala ba ibiki keleke la de ni ko ibi jo kelebeke ala ba ibiki keleke la de e to ko di
bamanan wo fo mane mo ti joko be singa se adana donc c'est rodo lay bay e ba no ko adon voilà mo fana fo yebi o la dil kaya ga nyesuma a gele ko jugo voilà o la dil kan ma suma bamanan do ko ni ko bi jo kele beke ala ba ere de kele voilà ya fam o chen d'accord donc ma fait ko de duma ka ke misali e ka duma bi quoi otewa bismillah biye ala musa février kalo le temps ni wolonvla samba fla le ni muwani fla namu ame gafew damne ni l'essor o e fasore ka fasiri essor ni a baba mananga no ko ni nyeta est-ce que mi nyeta sira la ambassadeur ka aba tubarkal nan tura nga nyamo ko bismillah ab se yorod la maliente garante ku ayo essor ale kuma le no famille kan o de siga fo ba min kera ni abi fama ko assise nationale de la refondation ale baro koni temeno ko fe sogol ko kala may gali a nyamo ko ni wele a labeni baro ko be mo munun bolo ka foli krenkrenen kon ta ka nyashi uma ale ni ka la seli kon ke ka ira ka fo ko administration koni kon na ko yele mali baw kon ka nga ke yenno ayo baro koni ke ka nyashi assise nationale nyama ya ko be mo munun bolo essor alibi ana be to no kon fe Français ale finti la kamani fuma ko barkan afokata se takuba fenema ayira ka fo ko ame wakati mna iko sisa ko yala ko ulu kontna takabo malawa anyini ngal ko ni temu nembe a essor konnana alibi yani essor beto no kon fe opération keletigi no nga finti la ka wuli ka jodowi ayira ka fo ko lu kon be ka tatugo ba manchi olu daga yoro konna ambe wakati mna iko sisa essor ale ka da selido farkolo nyana jeta stratégie la yera ka foko entraîneur ka collège no ka farano kulu ko ni ulubna akli jaga bodo kon ke wasa deme abseka takanyeshi Mohamed Makasuba matumina Mohamed Makasuba ire anga tulanchi law ka korobalo oluka de karamo godo ambe wakati mna ikosisa ngo black revel l'indicateur du renouveau kuma nyuma balawa indicateur du renouveau ale kumana femin kan ko Jian kon nana krenkrene ala farafina kon nana ko fintiki jamana minga fintiki la kawni olu koni joro koni kabu ni abe fo ma ko puissance militaire africaine ayira ka fo ko Mali koni be joro ta ani konontola na farafina kon nana ko ni jenta ka laje ko ambe place min kon na ko yi keme ani duru ni o 105e niveau ko Mali kon be o la finti la ka fanfela kon na ni sega kera kulu min fe o de global fire power moko ya sega rabe talike samba fla ale ni mo ani kelen o de la indicateur du renouveau ale ka la selido ali bi ani indicateur du renouveau beto no fait amta sisa ko affaire de logement sociaux ni kon ye soye munun kon kan ngadi de sabato kon ni ma game wakati na iko sisa ko ayera ka foko so keme sabako ni ko olu ditko kon ni manye indicateur du renouveau ale ka la selido alibi anay abeto no kon fait CDA wale ni uyuma kon nga njangini kon tali ko ka nyashi malima ko ame wakati mna yuko sisa nga nyamo kon wika ule ka jo bela jelenge wasa kaseka jenyo kuro kon ni wasa gelambe ame wakati mna yuko sisa ferep seka soro alla choko minna indicateur du renouveau ni aleka la seli ali biana to no fa amta menaka ali ni gaw kon na yira ka foko bamanchi wale ke bo wira ka kulu fla kon nga karno kon kera sababu e ka civil binani boyongo kon bonne onina kera menaka ali gaw ka olufe indicateur du renouveau aleka la l'indépendant o kenyere amsaka kenyere yo bismillah indépendant alekumana femin kan ko Union européenne aleni Union africaine kanko oluka nyokonye koni mi yere kainga ke bi ko kunungo koni ko mimetalike magisala le koni asimi gweta kon wele telephone kon na koni ko masala kon sinfe ko magisala ira ka fo ko nyokonye mi kon kainga ke bi Bruxelles ka olufe no ko ale kon benata Mali koni defan ko sobe wasa sanction mi kon taleno ni kulu ko folo feni o yumwani siro mo ko sanction ko fole abseka wuli choko mina indépendant aleka la selido alibi yani indépendant beto no kon fait kulu mi bena fo ma ko cadre d'échange des partis politiques pour une transition
mission est réussie ni olu a yira k'a fɔ ko marsikalo natɔ tile 25 k'olu tɛna camancɛ fanga in kɔnɔna kodɔn o kumu kɔnɔna na Adama PACJ ni ale ye politikitɔ ye fo ka taa se yɛlɛma fɛnɛ ma n'o ye politikitɔ ye olu a yira k'a fɔ ko kadiri ka nin hakilina in kɔni ko olu fɛla tɛ a ye indépendant ale ka laseli don. Ayiwa Buranto ɲɔgɔn dafa janfa dabɔra politiquement don an b'o faamu bɛɛ b'i ni yɔrɔ ɲini info matin information b'a kɔnɔ info matin ale kumalen bɛ fɛn min kan o de ye a bɛ wagati dɔ kɔni bɔ a kumakan k'u bɛ bɔlɔlɔ kɔni sanfɛ n bɛ tali kɛ Alassane Dramane Ouattara ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa don ale ni Boubou Cissé ni Mali kɔni premier ministre kɔrɔ don ko olu kɔni k'u bɛ ka masala kɔni ko a bɛ tali kɛ k'a ɲɛsin dɔgɔma kɔni kɛ k'a ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma ko hukumu kɔni kɔnɔna na ko an bɛ wagati min na ko sisan ko Alassane Dramane Ouattara ko ale ma a nkalontigiya dɛ ko a ma kuma info matin ale ka ba ko ale ma mɛn de ko ale kɔni ma mɛn n'u y'a mɛn i ma bu jaabi ko te ma mais ale bɛ kuma kelen don ko ale de Boubou bɛ kuma ale de Soumele bɛ kuma ale de Assimi bɛ kuma ko kɔni ale ayo aya an ka to ko sɛgɛsɛgɛliw baaraw bɛ se ale bi ani info matin bɛ to ɲɔgɔn fɛ Union européenne ale ni Union africaine ka ɲɔgɔn ye kɔni ka hukumu kɔnɔna na kulu min kɔni sigilen don wasa Sahel jamanaw ka se ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin olu ma olu kɔni a yira k'a fɔ k'olu kɔni ye ladilikan kɔni kɛ ale ni k'u bɛ welewelema da kɛ ka ɲɛsin Sahel jamanaw olu ma info matin ale ka laseli don ale fana kumalen bɛ kadiri mɔgɔw olu ye min kɔni fɔ ni o ye 25 mars natɔ k'u tɛna camancɛ fangaw la kodɔn ko yɛlɛma ni Adama ko olu kɔni jɛlen tɛ ni o hakilina ye. Adama bɔr'u la kɔni fanga dɔgɔyara ayi y'a mɛn n ko n'a Adama kɔni bɔr'u la fanga dɔgɔyara aya le challenger ale kumalen bɛ fɛn min kan o de ye ɲɔgɔndan dɔ kɔni k'u bɛ diɲɛ jamana 36 o ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ Orobo olu dilanni na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko o kɛnɛ kan subahana machine mun bɛ se ka hadamaden baara kɛ ka jɔyɔrɔ fa voilà a yira k'a fɔ ko o kɛnɛ kan Mali ale ye médaille 4 kɔni sɔrɔ o ɲɔgɔndan kɔni kɔnɔna na ayiwa challenger ale ka laseli don hali bi ani challenger bɛ to ɲɔgɔn fɛ Aminata Dramane Traoré ni ministre kɔrɔ don Mali la yan ale laseli dɔw kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni ale bɛ ka se ka CEDEAO ni UEMOA ka ni ɲangili min kɔni kun ko a bɛ ka degun kɔni ta ka ɲɛsin dɔw kɔni ma an bɛ wagati min na i ko sisan challenger ale ka laseli don an ka degun kɛra kolonjigi yiri de hali mɔgɔ mun y'a dangun a ka kuma b'o de ka sabu kɛ ko Sénégal société civile Sénégal Côte d'Ivoire sila u bɛ kuma mɔgɔ wuli a ka kuma b'o de yira ko a kɔni an bɛ ka se ka kun nka an ka kun ni kɔni kɔrɔ a bɛ ka degun kɔni lase mɔgɔ wɛrɛw olu ma challenger ale ka laseli don hali bi ani challenger bɛ to ɲɔgɔn fɛ affaire logement sociaux kɔni na ko gouvernement min kɔni kun dalen no yɛlɛma kɔni kama ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko a kɔgɔ kɔni dalen bɛ dɛnɛn na ka sabu kɛ logement sociaux ko a baaraw kɔni ma kɛ ka ɲɛ ayiwa challenger ale ka laseli don kabako fadon ye Burama n'a ka kobaw kabako naamu an bɛ taa ko Sogolobugu a bɛ katikaw fɛ yen ne yɛrɛ ma deli nin mɛn ni bi tɛ Sogolobugu tubarika jɔnko tulo bi don mɛn ni ko sifin 3 u bina musomanin dɔ kɔni kan ni ka tila ka a filmer ka a bila bɔlɔlɔ olu sanfɛ olu kan ko bɔ kabako ale tiɲɛ kan ko bɔ de e mun ne bɛ alors ni tugu o bu ko bɔ k'u bila dɔrɔn kuma banna aya hali kulu don min na ne ɲɛna ka ne to carte d'identité dilan na commissariat la ko viol n'u tɛmɛna n'a ye o mɔgɔ sugu a lafikaw ka lafiya u b'u ko bɔ k'u bila non n'i y'a bɛɛ bɛ bɔ musoko la i b'i jɔgɔ de la o tiɲɛ kabako hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ni fɛnɛ ko ye mɔgɔ dɔ kɔni min ni ale k'u bɛ a yɛrɛ kɛ finitigilaka ye ka finitigilakaw olu ka baara kɔni kɛ an bɛ wagati min na ko sisan a yɛrɛ kɛ finitigila ye a yɛrɛ kɛ fɛsɛdase tɛgɛ kɔni dala a ka brigade 2 merci mɔgɔw fɛ an bɛ wagati min na i ko sisan ale yɛrɛ jafarilen don dɛ kabako ale y'a kalan ale jafarilen don ka yɛrɛ kɛ finitigi ye ka marifa don a kɛrɛfɛla la ka taa police la k'a fɔ ko mɔgɔ bila mɔgɔ diɲɛ da mais saraka y'a bila kabako ale du ka laseli don hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko sɔgɔnɔgɔkaw olu fɛ nɔ du dɔ kɔni kɔnɔ maa dɔ kɔni k'u b'a fɛ ka moto kɔni sɔn a yira k'a fɔ zon kofɔlen ko a si san bɛ taa san 16 la ko a kɔni minɛna mɔgɔw fɛ u y'a gosi fo k'a faga kabako ale ka laseli o don hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa
Fatafin Masaji ka olu fe no ni abe Bafula be marala a yera ka fo ko mogo do kon ka koro foro hectare sheki ko akoni sele récolte yera ma ko tasma koni e amene ni ka fampela jillim koni jine bonne kabako wale kala sello ngone bonne ka senake ka yirwa fo wati mina ikanga récolte wakati ni ajugune akajugun jugue ne jigi bamana bo fo jigi tige voilà bamana bo ko ne korobor mais bamana bo fo ma jigi tige odewa Etienne na fo ni che kala sella nit le nga vesera ibna wala nyenya mugu ba diga di mo Mali Shia sugude Shia chama be Mali la Shia chama be Mali de ngo Shia chama mais kulu saba lebe Mali la kulu saba tugudi wati minna kulu saba ko horon ko moriu ani nyamakala horon moriu mori oui ani nyamakala ni tara yoro ni saba soro iti ta yoro shi ni kulu saba la ni ta soro shiawa o shia ni shiawa shiata e ba soro do be olu ko le horon dugutigu do e le nyamakala kuma mansani kuma donso ani mori ya barake to ni kungo sera dugu minna ule de bi wele ni minaw bara sera ni furu tama sera kuma nyogon sera nyamakala bu wele ni afo dugutigi sera ubi dugutigi ni horon wele itara dugo ibo soro akara shi wo shi ay karaba mana wo bobo koroboro marka ni tara beni ko lada mais ni ma subu saba ibo soro uchel ndalo ni aw fe abe unate nasegu ni akoma abe sigilo ni ate segu abe segu abe aw fe abe voilà mais ma kelembula ulu ka baraka bonni mbe wule jelide mais sisan bamanan ta fait ka fo jeliw ulu ba fe nyamakalaw voilà mais dans fara juma be jeli ni nyamakala che on bo fo ye sisan ali kana presse ko nyama ali nyama ko teo nyamakala jeliye mumbe barake na ka daye ka ke kuma ye ka mafo ka ngatari ko fo aye ka tamasrake awni tawche fama be naga jeli du be naga jeli kabila be naga jeli voilà nyamakala we jeli bala fune bala garange bala woloso bala grese bala mabu bala numu bala donc ya famuza c'est comme nyamakala ou kaire a bébé nyamakala forobato d'accord forobato de nyamakala ni ko nyamakala fune gana garange gawlo grese yirika woloso mabo jeli ani numu afam yara c'est ya famuza meni ko jeli oyo adama yoro ouais maintenant malila jelu de bi kuma ka tariku numu to fanda la ka barake ka baraminaw di keleke minaw tublika minaw ubodla ka di moma ya famu garange be golodla ka samarawdla ka fen woredla ka dima ammo bi semuna ya tama woloso ulu bi jabuya benke parce que ni jelu de sero wati mina woloso de bina parce que woloso na ma be menga fi langolo boka ngal langolo yirawla ani horengo ni ta son e ko mo harga ite so ma ite so ma abo alilu ati fochen ku ka fini bebo kuto gali tula jamana ni mo ko tela imanga yayi o mala fi ma fa la kuto yi ya famuza malisa jeli batumbe yoroba malila jeli mu ye togo soro ibi saba fone mbalaje jeli mu ye togo soro malila ibi saba fone yorobe na ka jeli do mais jeli ni togo fodo malibe budon jeli baba sisoko jeli baba abla jigi sisoko wala ayara ka si job to ba to dalé no la o lo ni o fo be bado jeli baba talata jeli radio mali jeli kenzambu ka jeli ambado ani jon bako danyo waya musoma ya modon o do na dongli srafe ni ne ko jeli chedo mu ye barake ka nye to ko soro la ko do ma fo dongli dala de ne bla jeli fo ya ndi muso shito ko fa bazumana ba segu ka banzumana ba faso jeli ale faso jeli de ale ti ma jeli ti do jeli ale ko ale ti ma da ati ma ko dongli da ti ma jansa bi jamana cheforu de jansa
donc Banzumana et puis fɛn kelen kɛra la fɛn fila fɛn kelen kɛra la n'i taara an ka musée la an ka ladala fɛnw filɛli yɔrɔ ale dɔrɔn ka goni de bɛ o so la a salen ka goni mun to u taara bila musée la hali sini a bɛ yen hali sini kɛnɛ a bɛ yen n'i taara bi i b'a ye o bɛ sɔn i ka to a la i bɛ to a la mɛ i bɛ se k'a to mɛ i tɛ maga a la o tɛ sɔn i bɛ se ka gɛrɛ a la k'a lajɛ mɛ i tɛ maga a la a ka jeli bɛ yen a ka goni bɛ yen musée la pour k'a jira k'ale ye tɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ ka ɲi ka t'o lajɛ dɛ mɔgɔ ka taa lajɛ n'i taara Kulikɔrɔ jeli belebeleba u b'a fɔ jeli Banjugu jeli Banjugu Kulikɔrɔkaw bɛɛ b'a dɔn n'i taara Ɲɔzɔndugu u b'a fɔ jeli Cɔkɔra bɛɛ b'o dɔn n'i taara Segu u ko jeli Maliki Jaw ani Tɛntigiba Dante ne bɛ kuma i m'a fɔ u bɛɛ b'o dɔn n'i taara Sinzani ko Baba Kante n'i taara Dumare jeli Baba Sisoko ale bɔra Dumare ka yan'a ka n'a Bamakɔ n'i taara Ɲamina Lasana Sisoko n'i nana Bamakɔ Jamusa Sumaworo n'i taara Marijɛ ka jeli Alikaw Kɔnɛ ale tun ye Marijɛ Ɲare ka jeli de ye Bamakɔ bɛɛ tun b'ale dɔn ale de ko ale tɛ faama fila a tɛ kɛ faama fila ka jeli Marijɛ Ɲare u y'a da la Marijɛ Ɲare ka jeli Alikaw Kɔnɛ n'ala y'a kan bɔ dɔrɔn u b'a fɔ dugutigi bɛna kuma o waati nin na dugutigiya sara b'a la jeliya kan kelen don n'i taara Mande u b'a fɔ kɛlɛ b'a la n'i taara Kirina wa Kamisoko n'i taara Kita kɛlɛ Mɔnzɔn n'i taara Kita tuguni Tijani Sisoko Lampidu Kulu Jaba n'i taara Mopti Bara Samba n'i taara Kolokani jeli Magan Sisoko n'i ye jeli ye mun tugu sɔrɔ olu ye baara kɛ jamana ye u ye baara kɛ k'a kɛ jeli kelen de tun bɛ Bamakɔ bɛɛ b'a dɔn Garankɛ Mamu n'i y'o to bɛɛ b'o dɔn Garankɛ Mamu i y'o tɔgɔ mɛn voilà n b'a fɛ k'o de fɔ ye donc jeliya tɛ baara gansan ye mais sisan de jeliya kɛra garibuya ye ninnu m'a kɛ garibuya ye voilà n b'a fɔ i ni ce ni tun bɛ n bolo ka fɔ i ye bi jeliw ka hakɛ to dɛ voilà